tanumbe alay barkadda be setigi masa alay alami naye aljana di liman ya joma kaku saray mamina ale Allah ta'ala yu ya Maryam nale batuli ko nyumani ukara ale ala batuli bagay ukara ale ala batu bawi ala batu ye munye ale an ya Maryam min kelila an ganchesi kan sebo ke ola ala batu ye munye ala ye anyini an fa an ga min toy anga ko to bagay ode ala baturi ako anga minke anga seko ke ola ako anga min toy anga chesiri ko toy pew nini fla farala nyonga ni de baturi ala kange ala batu bagay mani ala kanga batu mina ani ala de aljana dan kaka batu bagaw olu saray ambe seria kafo batu mawere cité nini batuli kaga mfona karale ala kelembe ambe seria kafo an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jondo ala ka chidendo dan fauna fusamanti ani danfe wana herema ala yale de ci ka cili ke hine ka se dan tan fen bela jelema ala ka kisi ani ala ka nema be ci babayni ala ka jiya be ka ta furmusu barka mama ani ala ka dembe bela jelema ala ka jiya be ka ta kra ka sahba bawma Abubakar Siddiq Umar ibn al-Khattab Uthman ibn Affan Ali ibn Abi Talib ani karaka sabato bela jeleni ala kan yebe tawabuma ambal ma islamu anga bi walanda bina boli fami kan mamena ala yesungolo barka mai di amma ka kanye abotuli bakaloi ka banko sungolo barka mai ko kunce anyana herala o dugu jadi amma kango kanga seliye amunu suna ale alay amunu salila ale alay amunu ni baranymo chamanke ale ala kelbe jiani nin kama ay seli di amma kanan ne soja lala kan ni soja te dawma de abato jawni ala ko kumi ale nyana maya di amma kanyana maya mu mebela gelenke abato liye ambulo okumani nyana maya bana domi mune bok o kofe ode sayai mune be saya kofe ode iman baranyu mangelo gata do aljana kono iman ju mangelo gata do janama kono ni be saya kofe sara debe nyuman sara ani juguman sara ni be saya kofe ne kama ala be kangarda ka jonya ka alquran ba kono nana kangarda lan ni naka gelen ko sobe ala be mun fa ka jonye saya kibaro ya la ka aljana ka alquran ba kono nana ako wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ako adama dimu ay sira donye domina o kelingilena bela jele mena signi alama ay sira o donye da o donye sira nye dumbadi kadaka o donde donye nyena maya na nyena anyebe don o donne ni nyena maya chiena chieni be don o donne o donde donye alaka jon kelengele ba do domina ka fo ka le aljana dungede wal male jahannama dungede alaka ngisi jahannama tasmama
anya kanu ka kuma fɛn min kan bi ka silamɛw hakili jigin a la sunkaloba in tɛmɛnen kɔfɛ hɛrɛ la ni alabatoba in tɛmɛnen kɔfɛ hɛrɛ la ni alabato wagatiba in tɛmɛnen kɔfɛ hɛrɛ la ni alabato ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mun kama a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ alijana nata de kama yasa ala bɛ hinɛ an na k'an ŋaniya lajɛ k'an ka su sɛgɛn lajɛ k'an ka tile sɛgɛn lajɛ k'an ka ɲɛnamaya mun bɛɛ lajɛlen cɛsiri lajɛ ale batoli o baara la o tɛ alijana sɔrɔ mɔgɔ si tɛ min ka baara bɛ alijana sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ni sahabaw sigilen tora don la a bɛ ka kuma alijana kan a bɛ ka kuma alijana kan sahabaw kabakoyara alijana lihalaya la ka da alakira mamadu kisi nɛɛma b'a ye dakuruɲɛ kelen b'a ka kuma kɔnɔ a ko sahabaw ma a ko alijana ye yɔrɔ ye fɛn b'a kɔnɔ adamaden ma deli ka miiri min na fɛn b'a kɔnɔ adamaden ma deli ka min ye fɛn b'a kɔnɔ adamaden yɛrɛ dancogo fɛ ala bolo hakili t'a fɛ foyi tɛ adamaden na min bɛ se ka adamaden pɛrɛnna a k'i sigi ka alijana imaginer ka dɔn alijana ye fɛn min a ko o de ye alijana ye a ka sɔrɔ k'a fɔ sahabaw ye ko alijana ɲɛ bolo alijana dakabana dilanko bolo ala fɛ a ko mɔgɔ si tɛ yen k'o ka baara bɛ se ka alijana sɔrɔ sahabaw ko ya Rasulullah ko hali e yɛrɛ a ko sahabaw ma k'ala hali e yɛrɛ ko ala ye alijana dandan cogo min na ko mɔgɔ tɛ yen bunadamaden na min ka baara bɛ se ka alijana sɔrɔ o yɔrɔ la ko sahabaw ma ko fo ni ala hinɛna ka jɔ min na k'i ka sɛgɛn lajɛ alijana ko in na k'i ka cɛsiri lajɛ alijana ko in na k'a k'i ma ye i seko damayira bɛɛ lajɛlen i ka ɲɛnamaya mun bɛ bɛɛ lajɛlen na i cɛsiri i ma diyaɲɛ kow de kɛ i la i ka ɲɛnamaya mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i cɛsiri i ma goyaɲɛ kow de toli la ni saya nana kɛ ka na adamadenya o ka n'o sa dan na ala b'i kan i dusukun lajɛ k'i ŋaniya lajɛ ka hinɛ i la k'a ka alijana d'i ma tuma min na alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔ a ka sahabaw ye a ye kabako kuma wɛrɛ fɔ sahabaw ye tuguni a ko a ka sahabaw ma a ko alijana a bɛɛ la alijana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan min ka sara dɔgɔyara ala bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan min ka sara a ka baara ɲuman sara o de ka dɔgɔ ni alijana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ta ye ale kɔni ale sauvera ka kisi jahanama tasuma ma de justesse ka da kan fitinin yɛlɛla ka ɲuman sanfɛ k'a ka ɲuman caya ka tɛmɛ juguman kan o kama Allah subhanahu wa ta'ala k'a bɛ n'o tigi de kɛ mɔgɔ laban ye ka don alijana kɔnɔ alijana mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ ka alijana datugu alijana dernier appel la dernier classe dernier classe bɛɛ la dernier bɛɛ ka noti cayara ni min ta ye bɛɛ ka baraji taara ni cayara ka tɛmɛ alijana kɔnɔ den min ka baraji kan ale de bɛ kɛ mɔgɔ laban ye a bɛ don alijana kɔnɔ alijana bɛ datugu alakira a ko sahabaw ma sallallahu alaihi wasallam ko yali u b'o tigi sara dɔn ala bolo a bɛna min d'o ma a bɛna min d'o ma yali k'u b'o sara dɔn ala bolo sahabaw ko ala n'a ka ciden de b'a dɔn ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma a ko alijana dernier sara ye ala bolo ko n'i ye diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ ta a m'a fɔ ko n'i ye jamana kelen ta dɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ n'i y'a bɛɛ ta hɛrɛ hɛrɛ b'a kɔnɔ daha fɛn fɛn b'a kɔnɔ nɛɛma o nɛɛma b'a kɔnɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tɔɔrɔ ko fɛn fɛn bɛ diɲɛ na k'o bɛɛ ta ka bɔ a la tɔɔrɔ ko fɛn fɛn bɛ diɲɛ na k'o bɛɛ ta ka bɔ a la diɲɛ tɔɔrɔ ko bɛɛ k'o bɛɛ ta ka bɔ a la sɛgɛn t'a la i goyaɲɛ ko tɛ k'i ye i goyaɲɛ ko tɛ k'i la i goyaɲɛ kuma tɛ f'i ma i tɛ sɔsɔ a tɛ bɔ i t'a la i tɛ juguya i tɛ ɲɛngoya i tɛ hasiliya i tɛ kabana gan i tɛ bana i tɛ kɔrɔ
ibe kenya kono kadon, ibe here kono kadon, ibe baraka kono kadon, jena kono here be farale nyonga ko nyontan, banatala, toroko tala, libuko tala, foi tala, foniso jako ni daha, ani nema dama, jena kono here be, o farale nyonga, o nyontan, o de aljanna dernier saray Allah. Chers croyants, chers fidèles musulmans, j'ai choisi le sermon de ce vendredi pour vous parler un peu du paradis. Le paradis dont Allah lui-même en est le créateur. Il en est l'architecte. Il en est le concepteur. Il en est le maître d'ouvrage. Le paradis, c'est la main d'Allah lui-même. Sa conception à lui. Son bonheur fait par lui. Pour récompenser les hommes et les femmes qui, toute leur vie durant, ont obéi à lui, ont fait pour lui, ont laissé pour lui, se sont investis pour lui, toute leur vie durant se sont engagés dans la voie recommandée par lui, qui ont vécu sur cette base et qui ont rendu l'âme sur cette base. Ces hommes et ces femmes seront récompensés par le paradis. Il faudrait que nous parlions du paradis pour booster un peu l'appétence des fidèles musulmans sur le paradis. Car rien ne vaut le paradis. Rien n'est comparable au paradis. Tout ce que vous voyez comme merveille dans ce monde relève de la main des hommes, des créatures d'Allah. Mais Allah lui-même, le créateur, a créé le paradis par sa propre main. Qu'Allah nous donne la chance de rentrer dans le paradis. Qu'Allah nous donne la chance d'être parmi ces élus du paradis. Le paradis est tout simplement hors de la pensée humaine. Le paradis est au-dessus des facultés humaines. Nous ne pouvons pas concevoir le paradis. Nous ne pouvons pas voir le paradis. Notre esprit ne le voit pas. Car quand on parle du paradis, nous le cherchons à travers les belles choses de ce bas monde. Alors le paradis n'est pas à la portée de nos facultés. C'est pourquoi le prophète d'Allah, paix et salut sur lui, pour commenter le paradis brièvement, il a dit à ses compagnons, le paradis est fait de telle manière que vous ne pouvez pas imaginer sa conception. Il s'agit tout simplement des choses dont vous n'avez jamais pensé, dont vous n'avez jamais rêvé, dont vous n'avez jamais vu, que vous ne verrez jamais nulle part, sauf si vous rentrez dans le paradis. Qu'Allah nous accorde le paradis. Qu'Allah nous accorde le paradis. Au terme, au sortir de ce mois de Ramadan béni, 30 jours durant, nous avons prié notre Seigneur pour le paradis. Qu'Allah nous accorde le paradis. Qu'Allah nous accorde le paradis. Mbalma al-Islam. Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ali biyabeka kuma aljana kaga sa. Suma, nous jiri suma yi. Kay jiri suma do commentaire ke aljana kono. Aka alqur'ane ba kono nana aljana kan. Sababu ko kulu ya nyini ka suma ni suma modèle mien. Kulu ya nyini no hakli to. Ce qui a permis au messager d'Allah de connaître le paradis. Donc il peut en parler. C'est pourquoi il a juste donné quelques informations basiques du paradis à ses compagnons pour aiguiser leur appétence pour le paradis. Ils étaient déjà sur la voie,
Mais le prophète, paix et salut sur lui, a voulu encore booster leur foi, de mettre encore de la vigueur dans la quête du paradis. Car le paradis, c'est la meilleure des destinations. Le paradis, c'est la fin des malheurs. C'est la fin des souffrances. Le paradis, c'est le sommet du bonheur. Le paradis, c'est le bonheur culminant. Plus rien n'est au-dessus du paradis. Mais quand vous cherchez le paradis, chers fidèles musulmans, comprenez une chose, le paradis n'est pas à côté de l'enfer. L'enfer n'est pas à côté du paradis. Il s'agit de deux endroits totalement opposés. Le paradis se trouve dans un endroit céleste, c'est-à-dire dans le ciel. Quant à l'enfer, il est souterrain. Le paradis et l'enfer ne sont pas des endroits voisins. C'est important de comprendre cela. Qu'Allah nous facilite le paradis. Qu'Allah nous facilite le paradis. C'est pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala abafo akal Qur'an aya do konnana koni limaniya jom ni saya sera limaniya joma ni melekal mautu limaniya jon ni mina romina ou be yelana ni sans fait wele ni limaniya jon ni sans fait muna kadaka aljanna be sans fait akunga ni melekal mautu limaniya kafiri ala kotala min balolo ka sauka ni melekal mautu ni mine kul ni mine melekal ubejini kafiri ni ye du makolo de jiboro mona kadaka jahannama alebe du makolo de jiboro ala kan kisi jahannama ma ala kan kisi jahannama ma ala kan kisi jahannama ma ndo ala rasulullah sallam ako sahaba ma ako yirisun kelem be ala jana kono o yirisun kelem a bolo faraw no ye a branche ye o yiri bolo faraw aljana yiri sun kele ko a bolo faraw abe suma min ni jiri sun kele be mbodi ko kamalengoro fale anila o be yele so ka so min fana fale do anila ko so yimbe san keme de ke ka boli aljana jiri sun kele jugora te sa suma dan. Une autre description du paradis nous permettant de nous situer dans la conception du paradis. Sinon, nous ne pouvons pas comprendre. Un seul arbre du paradis. Un seul arbre. L'ombre qui est dégagée par cet arbre, un chevalier et son cheval dynamique mettront 100 ans pour arriver à bout de cet ombre. Quel arbre ombragé! Cela échappe totalement à l'imagination humaine. Qu'Allah nous facilite le paradis. Qu'Allah nous facilite le paradis. En balma l'islam, Allah sallallahu alayhi wa sallam, akoni aljana kono dona aljana kono. Ko donde ala ba funyana ko saya bana bi ko saya te tuni saya kumbe jana ande si sanyana maya bada nyana maya la vie éternelle c'est ce qui commence dans le paradis. Allah ba fa aljana kono dewnye ko bana jana ko bana fanati abli foyte ani kanayate Allah ba fa aljana kono dewnye ko minogotea kongotea hamintea fero fembe jiana na ba do torokola o be bana au dona aljana kono burge wo akano de tuni au segana ni ala jiana ni aljana ne kama akera aula jiana ne ala nofe ayakum ni aljana ne kama au ni bora ni aljana ne nofe au juli bona ni aljana ne nofe au jugara kaunyangata ka toroko be dawkan ala nofe ako dine nofe ni aljana ne kama o kuma ka don
ko sɛgɛn n'o tɔɔrɔ a n'a y'o lajarabili fɛn fɛn tiɲɛna o bɛɛ banna bi foyi tɛ yan sa ni daha tɛ nin yɔrɔ de la alakira b'a fɔ ka sahabaw ye sallallahu alaihi wasallam ko alijanna kɔnɔden mɔgɔ kelen ko ala bɛ cɛ 100 o de ka appétit d'a ma cɛ 100 dumuni nege min bɛ cɛ 100 minɛ ko ala b'o de o dumuni nege ala b'o de don alijanna kɔnɔden mɔgɔ kelen na nin ye dumuni ko ye dɛ maa 100 kɔngɔ min bɛ se ka maa 100 minɛ a b'o kɔngɔ de don alijanna kɔnɔden mɔgɔ kelen na n'a y'o kɔngɔ don alijanna kɔnɔden mɔgɔ kelen na dumuni fɛn fɛn n'ale ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ka bila alijanna kɔnɔdenw ɲɛ n'a tigilamɔgɔ y'i yɛrɛ d'o ma a bɛ mɔgɔ 100 ka dumuni de kɛ ala t'a dɔn k'a ye fɛn kɛ wa n'a banna dumuni na fana ko ala bɛ mun kɛ a ye dumuni min kɛ a ye ji min min o bɛ bɔ a farikolo wɔsiji daw de fɛ komi fiɲɛ ɲɛgɛnna ta tɛ alijanna kɔnɔ an ka taa ɲɛgɛn na k'o banna diɲɛ na an ka taa jala minɛ o banna diɲɛ na an ka taa so kɔfɛ o banna diɲɛ na o ye nɔgɔ de ye nɔgɔ tɛ alijanna kɔnɔ alijanna kɔnɔdenw bɛ dumuni min kɛ a bɛ kɛ vapeur de ka b'u wɔsiji da fɛ o vapeur min n'o bɛ b'u wɔsiji da fɛ k'o bɛ kasa min di ko kasa o kasa ye o ye lati kɔlɔn de ye ala ko lati kɔlɔn min ni adamaden se ka miiri a kasa la jango k'a fɔ k'a delila k'a kasa ye a bɛ fɔ de ma ko almisk lati kɔlɔn min tɔgɔ ko almisk alijanna lati kɔlɔn o y'o tɔgɔ de ye o de bɛ bɔ alijanna kɔnɔdenw wɔsiji da fɛ o de y'u ka dumuni kɛlen o de y'a nɔgɔ ye. Chers croyants, je m'efforce de m'en arrêter là pour parler du paradis. J'imagine que c'est le rêve de tout bon musulman de finir par le paradis. Qu'Allah nous réalise ses rêves. Qu'Allah nous réalise ses rêves. Ramadan, Muhammad la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abela jelembe femini akanyana ma yalla bana ode alaka do aljanna la alaka do aljanna la alaka do aljanna la alaka do aljanna la alaka sallallahu alaihi wasallam akoni aljanna kono do na aljanna kono kani kabako ko dan damawi ko u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ tuguni ka hami ko ala bɛ mɛlɛkɛw bila k'u ɲininka ko mun de hami ko kɛra n'u sina ka hami kɛ u b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko k'a fɔ u tigi ala ye ko n'u sirannen de don n'a sɔrɔ u tɛna bɔ nin hɛrɛ in kɔnɔ ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye k'u k'a fɔ u ɲɛna k'o ye diɲɛ réflexe tɔni min b'u la k'o y'o de ye k'o banna ka don hɛrɛ la ka bɔ a la k'o tun bɛ diɲɛ na yan ka ɲɛnamaya daminɛ ko ɲuman na ka laban ko jugu la k'o bɛɛ tun bɛ diɲɛ na yan k'o bɛɛ banna ko hɛrɛ min n'u donnen fila kɔnɔ n'o ye alijanna hɛrɛ k'o ye bada hɛrɛ de ko nka ko k'a fɔ alijanna kɔnɔdenw ye ko hali bi hɛrɛ tɔ kelen bɛ kɔfɛ hɛrɛ min n'a bɛna na o de k'u ye a m'o k'u ye fɔlɔ alijanna kɔnɔdenw dabali bɛ ban tuguni fɛn wɛrɛ alijanna kɔfɛ ko kuma ko ala ka kabako n'a ka seko ko dant'a la koyi an tigi ala o fana bɛ yen an kɔni jɔrɔlen don an kana bɔ nin kɔnɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ yen min ka di ni nin ye ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko k'a fɔ alijanna kɔnɔdenw ye k'o fɛn min o ye mun ye ko mɛlɛkɛw k'a fɔ alijanna kɔnɔdenw ye k'u y'ale ala bato diɲɛ na yan ka sɔrɔ u m'ale ala ye u y'a kale ala ye diɲɛ na yan k'a to ale ala ye diɲɛ na yan ka kun ale ala kama diɲɛ na ka sɔn ale ala kama diɲɛ na ka ɲɛnamaya in ka sacrifier ale ala ma k'a di ale ala ma ka sɔrɔ ma ale ala ye k'ale ye alijanna layidu t'aw ye ko bi u filɛ nin ye alijanna kɔnɔ ko nka k'ale ala tɛ da o ma dɛ ko hijabu min bɛ ale ala n'a ka danfɛnw cɛ k'aw a b'o hijabu bɔ bi ale ni alijanna kɔnɔdenw cɛ u k'ale ala ye wuli ala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ala k'an fara o jamakulu ala k'an fara o jamakulu ni ala ye hijabu bɔ ni alijanna kɔnɔdenw cɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ko alijanna kɔnɔdenw jɔlen bɛ da bɛ waga ka kule u bɛ ɲinɛ alijanna yɛrɛ kɔ ala yeli
dianye bolo sitigi masala ye o dianye bolo benyina ala janako ala kan faro jama kuluka ala kan faro jama kuluka a'udhu billahi minash shaitanir rajim qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والبيان وذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله تعالى ورسوله فقد غوى ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأفضل البشرية كما أمركم المولى عز وجل وقال عز من قائل حكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أولي الفضل والإحسان أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن جميع صحابته الكرام والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.